O tuma a faamuko ɲuman Ala k'o d'an bɛɛ ma sɔli ala nabi. O tuma nin tɛmɛnen kɔfɛ, maa minnu bɛ yen a b'a k'u mako bɛ nafolo la, an ye nin wele da siɲɛ caman, siɲɛ joli joli an bɛ nin kuma in taa ni ka segin. N ko nafolo baara k'a kɛ ni kuranɛ jɛlen ye, ka nafolo sɔrɔ karabali la, bilayi a Ala tɔgɔ jɛlen bi kuranɛ kɔnɔ. N'i y'a kɛ, n kalina Ala la bonya na, i b'a nafolo sɔrɔ. Cɛ joli joli ye nin nafolo baara in kɛ? Muso joli joli y'a kɛ n'olu y'a jaabi sɔrɔ? E Ala, n'u ye bonya kɛ garibukɛ yɛrɛ ye dɛ. N ko moriya diya y'o de ye. Garibukɛ sigilen bɛ to sisan sisan, dɔ b'a wele: a karamɔgɔ, n ye 40.000 ci i ma. Karamɔgɔ, n ye 50.000 ci i ma. Ɛ, ne b'a Ala tanu ka Ala barika da o, sabu ne bɛ baara min kɛ, aba sini ɲɛsigi don, avenir b'a la, bilahi. Mori 120 dugukolo kan, olu ti garibukɛ ta ɲɔgɔn kɛ dɛ. Ne bɛ baara de k'i ye, 30.000 don, mais i bɛ 15.000 sara ka nafolo sɔrɔ karabali la. Aba 30.000, mais i bɛ 15.000 sara n'i ka sɛden saba sɔngɔ. An bɛ baara kɛ n'i tɔgɔ ni ba tɔgɔ ye. Baara jaabi sɔrɔlen kɔfɛ, i bɛ wari tɔ sara. A tɛ tɛmɛ nin kan, Konate. Karamɔgɔ jumɛn bɛ Ala ka dugukolo kan min bɛ nin ɲɔgɔn kɛ dugukolo? O tuma garibukɛ bɛ nin kɛ fantanw dɛmɛni kama, bololankolonw dɛmɛni kama, dɛsɛbaatɔw dɛmɛni kama. N'o tɛ, n'a ka di n ye, prix o prix ka di ne ye, ne b'a fɔ a la. Mais aba ne b'a dɔn, mɔgɔ dɔ bɛ yen, n'i hinɛna na, n'a ye nafa sɔrɔ n'i ka baara ye, a bɛ ko wɛrɛ kɛ e ye min ni i ye min ɲini tɛ kelen ye dɛ. O mɔgɔ joli joli? An ko 30.000, i bɛ 15.000 sara, baara jaabi sɔrɔlen kɔfɛ, i bɛ wari tɔ sara. Mais dɔw ye 100.000 ni kɔw ci ne ma, baara jaabi sɔrɔlen kɔfɛ. Dɔw ye 60.000 ci ne ma, baara jaabi sɔrɔlen kɔfɛ. Dɔw ye sama caman bila ka bɔ jamana janw na ka na di garibukɛ ma fɔ Mali la yan, baara jaabi sɔrɔlen kɔfɛ. Mɔgɔw bɛ yen minnu ye sanu bilen bila ka na di ne ma yan, baara jaabi sɔrɔlen kɔfɛ. Ne y'a f'i ye, diɲɛnatigɛ yɛrɛ ye sababu ye. Moriw ka baara kɛ tiɲɛ kan, n'o de ye, bilahi, u b'a nafa sɔrɔ. Nka tiɲɛtigiw de dɔgɔyala, mori nkalontigɛlaw cɛyala, mori kumakɛlaw cɛyala. A min bɛ tiɲɛ kan, o ka dɔgɔ dɛ. Mori 120 arajosow la bi bi in na, n'i donna kelen o kelen kan n'i ka kunko ye, n'i ka kamanagan ye, bilahi, dɔ bɛ fara a kan, n'o tɛ dɔ tɛ bɔ a la. I taara mori joli joli fɛ yen? I taara dɔnnibaga joli joli fɛ yen n'olu ye tromper k'i ka nafolo minɛ k'a dun? O de la garibukɛ b'i wele ka na tiɲɛ ma. I ka da tiɲɛ na, i ka baara kɛ ni tiɲɛ ye, bilahi, i b'a nafa sɔrɔ. Kuma in bɛ faamuya. O tuma faamuko ɲuman, Ala k'o di an bɛɛ ma. Ala k'u k'an ye Alaya bonya kama, kira kanu kosɔn, sɔli ala nabi. Ala, ne y'a f'i ye, diɲɛnatigɛ yɛrɛ de sigilen don sababu kan. Mɔgɔ minnu ma da sababu la, bilahi, fo k'a tigi sa, a ti kɛ fɛn ye. Kuma in bɛ faamuya. C'est-à-dire, n ko hali Ala kira Muhamadu Mustafa, Ala ye sababu dɔ di a ma. Bololanɛgɛ dɔ tun bɛ Ala kira tigɛ la, bilahi. Wa a bololanɛgɛ min tun bɛ Ala kira tigɛ la, min kun sɛbɛnnen don a kan, a Ala tɔgɔ gɛrɛ gɛrɛ, a bɛ garibukɛ in bolo, a tɛ wuli. Aba n'i y'a gisi k'a don i tigɛ la, bilahi, i bɛ kɛ fɛn ye. I bɛ don da la, mɔgɔw bɛ girin i kan. Kuma in bɛ faamuya. Ala kira ka bɔ a la, nabilayi Sulemana, Dawuda denkɛ, Ala ye sababu dɔ d'a ma. Ala tɔgɔ tun b'a ka fugula kɔnɔ, Ala tɔgɔ tun b'a ka bololanɛgɛ kan. Don min na masa Sulemana ka kabatimu binna kɔ, a ka fanga tiɲɛna, a ka masaya tiɲɛna, a ka dawula tiɲɛna, a ka nafolo tiɲɛna. Jɔn b'a fɔ sababu ye nkalon ye? Sababu ye tiɲɛ de ye dɛ. Mais don min a ye bololanɛgɛ sɔrɔ ka don a tigɛ la, masaya seginna a ma, jama seginna a ma, tɔgɔ seginna a ma, wari seginna a ma, dawula seginna a ma. Mun ne la e ti da sababu la? Balimakɛ, da sababu la. Ne lamɛnbagaw, da sababu la. Sababu ye tiɲɛ ye. Wa nafolo sababu a bɛ kuranɛ kɔnɔ. Ala kota t'a la, boli baara tɛ, sitanɛ baara tɛ. E Ala, i t'i den faga, i t'i muso da a ka kɛ nafolo. Aba ka nafolo baara jɛlen kɛ ni Ala tɔgɔ jɛlen, conséquence t'a la, tɔɔrɔ t'a la, dekun t'a kɔfɛ, gɛlɛya t'a kɔfɛ. N'i y'a kɛ, walahi, i b'a nafolo. An y'a baara kɛ maa caman ye, wa Ala sɔnna k'u garijɛgɛw dayɛlɛ. Bi bi in na, u bɛ bonya kɛ garibukɛ. Kuma in bɛ faamuya. An ka sitanɛ baara tɛ dɛ. Mori min bɛ sitanɛ baara kɛ mɔgɔw ye, aba, o tɛ ne ye o. Mais o kɔrɔ ti ko n t'a si dɔn. A baara miliyɔn 1, o Ala tɔgɔ jɛlen bi ne bolo. Sitanɛ baaraw la, n'i y'a kɛ su in na, n bɛ ɛri kelen d'i ma, bilahi, i b'a jaabi sɔrɔ. Mais baara ɲumanw tɛ. O la, an ka da tiɲɛ na, an ka baara kɛ ni tiɲɛ ye. N'o de ye, an bɛ nafa sɔrɔ an ka ɲɛnamaya la. Aba sa, k'i tigɛ to Ala bolo. O la, ne bɛ to ka jɛ ka seere da aw ye. N'i ma ɲɛ moriya in kɔ, a k'a tiɲɛ kan. Kana nata wari nɔfɛ ka moriya kɛ nkalon kan. Kana nata mori nɔfɛ ka mɔgɔw janfa. Kana nata wari nɔfɛ. E Ala, kana sɔn abada diɲɛ k'e nɛgɛ kɛ fantanw ka wari ni yatimɛw ka wari. Laban t'a la. N'i bɛ sa don min, sa ka Ala tigɛ to i bolo. N'i bɛ sa don min, sa tiɲɛ kan. Mɔgɔ o mɔgɔ sala ka sɔrɔ Ala tigɛ t'i bolo, bilahi, ka wolo ma foyi ɲɛ. Diɲɛ bɛɛ ka kɛ e kelen da ye, i ka diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, n'i sala ka sɔrɔ Ala tigɛ t'i bolo, i ka bange ma foyi ɲɛ, hali i ba kun ka n'i bange. Kuma in bɛ faamuya. N bɛ kuma kundala surunya yan. O tuma, garibukɛ ka téléphone numéro, aba, o de ye +223 72 24 02 98. Nin ye garibukɛ yɛrɛ ka téléphone numéro. N'i y'an wele na, a ka ca Ala fɛ, n yɛrɛ bɛ n ka téléphone ta. Ɔ, n'i m'an sɔrɔ, i ni n ka kalanden dɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, walima n'i y'a sɔrɔ an occupélen don, aba, numéro gɛrɛ bɛ, an b'o d'i ma, i ni garibukɛ ka kalanden dɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O tuma, a mana k'a si o si sa, en tant que n'i kɔni ye numéro in wele ka ban, aba, i ni sababu bɛnna o. Sabu su ni tile, anw bɛ Ala deli, Ala kana maa si ɲɛsin an ma, maa min ka sababu t'an bolo. Wa mɔgɔ o mɔgɔ, anw b'a dɔn, n'i ɲɛsinna anw ma, bilahi, i bɛ taa sɔrɔ i ka sababu de bɛ yen. O tuma, Ala ka sababu tigiw, Ala k'u ɲɛsin an ma. Ala k'o kɛ Ala bonya kama, bijahi nabil mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatulahi taala wa barakatuh. I ni baraji, Ala k'i mɛn an kɔrɔ. Amin. Sɔli ala rasul.